Sebaife matigi Yesu sebaya beina Sebaife matigi Yesu sebaya beila oh asunai de laga dongli la me amada nyongofe matigi bolo fanga ba bolo barga ba bolo neye kisili soro ika sebaya beila neye du susuma soro ika nema bedefa sebaifa sebaya bedela fanga bela bedela oh yes sebaife kapana bato kenaya kajine to foronya yesu o sebaya bi bolo sebaife kabarantau de susuma katoro le kenaya o sebaya bi bolo sebaife sebaya bedela warita femi soro okera netaye jamate femi soro okera netaye warita kisi soro utira nema warita jurumu yafa awara yafa likeranye hallelujah Norobila matigi Yesu norobedela fanga bela fanga matigi Yesu
Bariga bila kapana bato kene gajine to horonya bi Yesu oseba bi bolo anga dongli referenda nyongo fe. Hallelujah. Seba ife matigi Yesu adani kamae Seba ife matigi Yesu seba abeila. Hallelujah. Miri matiga seba yaula miri akafangala ayesira boko jichama chogomina ka Israel dum kisi misra kauma ne balma ke geleya mimbika adonko matigi besega yikisi ka bo oma seba yabe matigi la odon imaye ayeshu kono imaye atamana baji sanfewa eka geleya bemi ni goro dana yake eka kuma fe matigi sebi bolonga nebe ka toro muna sayama seila muna geleya beneka matigi ka seba ya ajirala ko fanga bala barika bala ajirala ko abiseka ebo ika deguna ajirala ko barantanya mimbei abiseka baradima. Hallelujah. Tegere fo matigi. Mɔgɔ fila saba mana lajɛ yɔrɔ min na ne bɛ yen danaya b'i fɛ ko matigi bɛ yan wa i dalen b'a la ko a bi yan wa ale de y'a fɔ dɛ ne tɛ a ko ne bɛ bato yɔrɔ min na ne bɛ tanu yɔrɔ min na ne bɛ yen i dalen b'a la ko a bi yan wa commencé ka kuma fɛ a daminɛ ka kuma fɛ i dusukun na kuma fɛ i ka gɛlɛyaw ɲɛfɔ a ye a dɔw la e de dalen t'a la ko a bi yan n'o tɛ a tulo b'i la o ne ɲɛ b'a la danaya fɛ a ko k'a bɛ to ne fɛ don bɛɛ fo ka taa ni diɲɛ ban yala sigana bɛ e dusukun na wa a bɔ a la sigana min bɛ e dusukun na sitani nɔ don kuma fɛ ko sitani bɔ ne kɔrɔ e ma se Yesu la o i tɛna se ne la kuma ni danaya ye. Hallelujah. Bonya bɛɛ ka da tɔgɔ kan. Hallelujah. Hallelujah. Amen.